Biye sibirido ye fevrier kalo tile 28 san 2026 Bamako News TV jabarani filɛlibagaw aye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna Ameriki jamana ye a ka ɲanginiw wuli ka bɔ ma saba kan anw fɛ yan nɔ. O ma saba minnu ni olu tun ɲanginen don Ameriki jamana fɛ, o ye an ka finitigilaka maa mafalenba saba ye. A fɔlɔfɔlɔ o ye awa General Sajo Kamara ye ani Buwa Jara fo ka taga se Amadu Bagayogo ma. Ninnu tun ɲanginen don Ameriki jamana fɛ, nka an bɛ don min na i ko bi Ameriki jamana ye dantigɛli kɛ k'a fɔ ɲangini wulila ka bɔ u kan. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko min ye Kulukoro ale kirisoba ye awa ko bingannikɛla dɔw taara bin nin yɔrɔ kofɔlen in kan awa ka se ka minɛn bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na. A kɛra fevrier kalo tile 26 sufɛla fɛ ka taga dugujɛ jumadon na fevrier kalo tile 27 san 2026. Awa nin kɔni jirala k'a fɔ nin ye bingannikɛla dɔw de ye ko min ye baarakɛminɛnw ye i n'a fɔ subahana mansinw, olu dɔw taara ka taa ni u ye. Kunnafoniyaw b'a yira cogoya min na. Mali minisiri min ɲɛsinnen bɛ min ye sigida lakanani ma ani sigida tɔbɔtɔli ma n'o ye Madame Doumbia Mariam Tangara ye jumadon fevrier kalo tile 27 san 2026 ale tun bɛ baara dɔw ɲɛma awa min ye bolonɔbila sɛbɛn ye, bolonɔbila sɛbɛn min ni bɛnkan fana don ka yira k'a fɔ min bɛ ayiwa wagati yɛlɛma ko kan a bɛ tali kɛ o de kan. Awa min ye dugukolo yɛrɛ ye a bɛ se ka fanga sɔrɔ ni waati yɛlɛma bɛ se ka awa kuntagalajan sɔrɔ cogoya min na, k'a sɔrɔ a ma dadigi kɛ mɔgɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka daminɛ san 2026 ka taga bila san 2035 natɔ in na. An ka ɲɔgɔn lajɛrɛsoba min bɛ yen ni o ye Centre International de Conférence de Bamako ye, ale ye lajɛrɛ dɔw bisimila jumadon fevrier kalo tile 27 san 2026 ni sigikafɔ min filɛ nin ye a bɛ tali kɛ an ka seko ni dɔnko ani ɲɛnajɛba minnu bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na n'o ye festival ye. O n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ se ka dada ɲɔgɔn kan cogoya min na ani baaraw bɛ se ka da ɲɔgɔn kan cogoya min na ka mako don min ye o kow la an ka jamana kɔnɔna na. Awa baara ninnu kɛra o de hukumu kɔnɔna na. Nin wagati in na an b'a kunda an ka jamana kɔkan kibaruyaw la. Kongo jamana kan jirala k'a fɔ u ka dolantan ɲɛmɔgɔya soba n'o ye Fédération Congolaise de Football ye, a furubalakalatigi ni o ye secrétaire général ye ani maa min b'u ka nafoloko bɛɛ lajɛlen ɲɛma directeur financier ko ninnu kɔni tigɛ tara fo u ka so ka a sababuya kɛ ko awa u taara ye u ka so k'a sɔrɔ min ye dolari wari miliyɔn 1 o ɲɔgɔnna o de yera u bolo u ka so min dira diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen dolantan ɲɛnabɔ kulu fɛ n'o ye FIFA ye. A na kɛ u tɛgɛ sera ni nafolo kofɔlen ma. Gabon jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni o ye Ali Bongo Ondimba ye, ni wagati in na ale kɔni kɛlen tɛ ka sira sɔrɔ fiyewu min ye Faransi jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faaba n'o ye Paris ye, ka a sababu kɛ ko min ye bugunatigɛ sɛbɛn walima taama sɛbɛn ni dɔw b'a dɔn visa la, awa o kɔni balilen don ka di a ma sabu ko visa sɔrɔli Ali Bongo Ondimba bolo bi o kɛn bɛ bara ye. Awa a kɔni sigin bɛ ka taasira dɔw de kɔnɔ walasa a ka se k'a ka kow bila sen kelen kan. Min ye nin bugunatigɛ sɛbɛn ye o bɛ se ka di a ma cogoya min na. An bɛna an ka kunnafoniyaw kun cɛ ni baniko kibaruya dɔ ye. Jɔnfɛn bɛɛ ye dafɛn ye. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko Ala ka wele sera an ka maaba dɔnnen dɔ ma n'o tun ye animateur ba ye n'a tɔgɔ ye ko Bongana Mayiga. A jirala k'a fɔ ale kɔni fatura bi sibiridon fevrier kalo tile 28 san 2026 5h du matin wagatiw la. A kɛra yɔrɔ min na o de ye clinique Pasteur ye. Kunnafoni ninnu bɔra ale yɛrɛ somɔgɔw yɔrɔ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka ani alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya. Ne de bɛ dan sigi bi an bɛ dugawu kɛ Ala ka ni alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya. Ne de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimanw na. A ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomajɔw la. Aw k'an bɛn don n'a nataw la.